teliya woni mami ko CEDEAO min ni en fait yi ba beke min ngai min be ibina sewa ibina sega ke sharia kono an ga lajela kinga nyama na ke tugo tugo CEDEAO fe ha ni CEDEAO re takana bla mali kono kwa ka ke abi bala yoro chamana abi bala yoro folo mina mali fanga bloma talable a bloma yere ibeka ya bekari ka fanga yere ma ka beke ale kelendi fanga bloma to sitemble ine obise ka mu barake uko amma angana fambi fanga tambedaka anga to sharia ko ango anga bara damne ko kana blabila kele amabo sharia ko wani alaka je adibo sharia ko la sisa an b'a ɲini CEDEAO yɛrɛ fɛ a ka to sariya kɔ i n'a fɔ anw bɛ sariya kɔ cogo di o kɔnɔ k'a fɔ président ma démissionner fanga bila u ko ma aw bɛ se k'o fɔ cogo di an ko ni maa min bɛ démission kɔrɔ dɔn fanga bila o kɔrɔ ko de fanga b'i bolo ni fɛn min t'i bolo a bɛ f'i k'o bila cogo jumɛn ye o tuma mɔgɔ minnu b'o fɔ u ka démission kɔrɔ ɲini ani k'a fɔ kun ɲini anw fɛ sabana u ko mali fanga bolo farasite sababe ko lutembi ango mali fanga bolo farasite ni o de kama u b'a fɔ ibe kama aka anti 50 o kora ko di aka mali demeta ku bla butel kona ka butel datugu udala ma to fo ma ko ke wani mami gibo ke fona sharia dibi Allah way ka do fona ika jamana dew uti jeni oye bari o y'an bɔlen démocratie de république kɔnɔ ka na malidenw kɛ jɔnw ye a fɔra sisan anw tɛ jɔn ye an ti maa birilen an ti maa dalen ye anw ye maa jɔlenw de ye assemblée kɔnɔ ko ka député 17 boloma baara la kuma nɔgɔya la ni min ye kamalen ye fo ka t'u ta k'u fili ka bɔ assemblée kɔnɔ kɛ u k'u ti bɔ o u m'a fɔ k'u ti bɔ ko fanga b'u la dɛ anw b'a dɔn fana sigicogo caman bɛ yen min man ɲɛ nga ɲɔ min ɲɔ b'u ta kan b'a la dɛ u bɛna bɔ ni dalu jumɛn ye bi o de ye kuma ye miiri ka kɛ u la kuma labanna an bɛ ko fila fɔ a fɔlɔ ye min ye maa minnu sara k'u bɛna commission sigi ka kuru sigi o k'a munumunu k'a kunna datugu la anw bɛ taa mali tribunal la an bɛ taa diɲɛ tribunal la n'o ye CPI ye kuma laban ye an balimakɛ Soumaïla Cissé an ko an ka bɔ kuma na ten an ka bɔ somaw jigi wari la ten anw bɛ ko fila de ɲini u fɛ u ka tiɲɛ fɔ an ye u ka na ni Soumaïla ye ala k'o teliya ala k'o yira an na ni na ala y'a ɲuman se yan imam y'a fɔ sisan fɛn min dabirilen don o bɛɛ bɛ dayɛlɛ o hali ca kulomajɔ la ka t'o ba ka sallallahu alaihi wasallam